ala an bi barkada ala e minya anw da nga nyuma ni juma do ka bonyo na an bi barkada ala iya nda jamana mi ngono jamana ndo ay ko mali min bi mali kono allah taala fokunte e ala de ba be kalama sabula e ala de sona ninga ke ne ala maso atike iya ke kada ku minga ala di jalaki an dale duila an ba do kumbala ala an ba nyini fe an ngoni mi yoro me anzra na njorola mi nganya an ma ala odanga ni minganya onga jamana ma oke ala ala anya nyini fe onga ni jamana yi ba manju do ne ba onga minye ma falo do ne do onga ma du do ne do onga ala uye ma chama ni tiye uye ma chama bona ni na ala e ka dine no islame o ba fe ko de tiye ala amba nyini fe I kan deme ni ka deme na ala an deme ni ka she ala an deme ni kuna wulo ala an deme ni ka barka ala mu nyini fe ala ya kama ala ka nga jamana tanga ka kishi ba manju ma yu halaki ala ku halaki ma yu toro ala e ku toro ma ye sebaya dawma allah taala sebaya dawma ma ye wuli ka joke kam makarani ke e ala abe de bolo wa ba nyini pai ala anga jamana makara ya rabbi anga jamana makara ya rabbi ukika ala kama ala anga jamana de an hamine be an joro lembe min bi jamana koka min bi jamana kono bela jele hamine do bela jele joro le do jamana na ala ga nanya do kafe e ala nyebana itlo bana ala anga joro bi wuli ala nguna nja kuna goya te min go fe ala anzo allah taala anzo akika ala kama ya rabbi ke muhammadu kama ya rasulullah ake magani madne kama ke kurisu baraka kama ake qur'an lazim barkama Allah on banda makashe la zama shorotana wallahi wallahi deli bate e ala kilungo Allah shemasa Skay anga jamana de hami be mina jamana koka joro be mina jamana koka bana be mina hakili gelen wara be mina e Allah taala de ya saba ataka bwaka okay ika ala kama ya rasulullah ya rasulullah ya rasulullah ya rasulullah Allah la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah Allah ebe kele sebe ebe waydun wallahi inna lillahi wa akrajuna bele fanye Allah nete mateni fanye ni kalu barka mami na julimbe Allah anafaka bo akika kalu kaba ya rabbi akase shu kama ya rabbi sayyidina ali sayyidina badr alu sayyidina abubakar sayyidina usman bilbilu akolu kama ya rabbi Allah ya Allah ya Allah amen ya Allah ya Allah ya Allah amen wajabate ikado biye jumay anga je ka ambulo ko ta sabe beki hami bo beki ami foy ko wajabate anga je ka jira Allah da juma o banjela hakili juma o banjela min alaka suru an do tarafatani wallahi achamambe بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله الله لا شريك له موجود الحمد لله ورسول الله له شبيه آمين لا إله إلا الله لا شريك له الله لا شريك له رب الله الحمد لله رب العالمين Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Olu debi panyo anve. Wajabate membolo bukakado mbiboni sebenye sebe menuka ma aujourd'hui. Aboluko chien kema sababi duro ani kelenye. Wajabate kado sebenikela minye fasira haidarae. Akilembe katariki de mana. Akoko sagi bele bike sababu ye minye sini tama ya kan noya. Ni yakili bala. Yakili tina kola sabla ni ya soro ka dogo février kalo kile muga ni shegi sa 1978 kana bla février kalo muga ani shegi sa 2023 wajabate oye sambi nani ani sanduru ye jekulu mi ni sorasi nemso ngudo adona makama ukama ko semelen wajabate ka do semelen na dakulundi ka flengulundi ka yereke ala ni hakilina uye nyo amaje sambi nani ani duru ni ya do ke biye wajabate bamako kako oye ko ya dai
ma wajibate ka do takasagi nyiningali joni mbala joni minana wajibate ka do aduna mai ngama o ya soro jamana ni ya bisha tulu bi bo mami ngara sababu ka jamana independanta Modibo Keita ni jekulu inde farala nyanga ka Modibo Keita ka fanga d'Afrique nova makalo do kilita ani konondo 1968 wajibate ka do ado uko ma ko bande 4 lieutenant colonel Kishima Dukara wajibate ado ikado ministre de la défense, de l'intérieur et de la sécurité Tchekoro Bagayogo directeur général des services de sécurité Karimou Dambele ministre des transports et des travaux publics Migne colonel Charles Samba Sissoko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale wajibate ikado ninje nani de minena utama nyongorofe Migne Baba Moussa Traoré ikado minene Migne Kiri Baye akera Kiri Mingera ni Beyita ni Blado Aseve Migne Haramade to tora makilina ma mingu me ministère public to ala Alassane Bey wajibate sebani kala ko akubuli ka jobbulu kan ni jetemine ma chaman dona ado soroni ndomba minumbe minungoni nye bloki bwa kada ka keleke odo fanga mimbe Baba Moussa Traoré la se mimbaye wajibate ase ka fo nga jenyaw minye février kile mugandi shegi 1978 ikado alabana kolu fana mine wajibate kado chaman dajira kasola hal ne ya soro aywa madama do dama de o balula kofe ako nova kolo kletan ko don do 1968 mali de minu nakiro lu nyana chama hakili bala wajibate ikado Baba Modibo Keita dabade ikado ado abina kabokoron vetamana wajibate ikado ya kumbe kulukoro kaka fanga ke po aberata ale de independence ta jamana yi wajibate nga fanga na yongo yanga bulu fanga na chie sabula ikado kudama do faral nyanga politiki barala olu jenga na kosobe de kara sababu ka jabana de ma chama ni toro akuni ya takalaje Baba Modibo Keita wajibate ka do sorasu umena uda de nedu ubula nembe bara mina ude lakana politiki tuka bara nga kunna na chaya nyanga kunna na ke damanteme wajibate amanye mingo abo sorasu bora dibila sa ninga nu dakena ka kangara ako wajibate ka do aduna mangama Migne Modibo Keita ka fanga d'Afrique anana ke sababu ye wajibate ka don ukofe madama do be ulu ko ni duruna fili dabo siso Amadou Diko kasumu nuko amako maraka kasumu wajibate ka don Modibo Keita fana ye gelaba de ta kani cengana nunu segere yalma nunu vali walmu minani Modibo Keita bulu o de kera coup d'état sababu ye wa ngali to mi wajibate niya ta ka laje politiki bara ado apume USRDA de bulu IRDA wajibate aduna maingama ikado fanga kumolu bulu colonel Youssou Traoré ka fola Aleikum Moussa Traoré tama nwanyi ay sebe bura do bo wajibate kado yeredia o kado RDA ka politiki de gelera RDA ka politiki eshuira sabula ikado ka wuli ka jondi chesiri kera maje bayi fanga soro le minge wajibate kado ka wati ninge dana baliya wu ikado ani nwanja va unana do siran nana ke kudeta mingera gana jamana na 1966 na manjugodon o nyana bina nyera soro wajibate kabno kera politiki ko ni nyamina USRDA bulu ulabana sa ninga na jakulu sige senga ukomi ma ko milisu populaire wajibate olu ko ni nde use kara bele jile kono sa ninga noni ma titu harama de torola ka mane vitonyo wajibate ka don minye milisu wi anu kumbe kulubade obi ko ke anu bi bara fonvo ke nye foyro tu la ni kulubate wajibate ka don nana dok mami milisu nana jamana do nu toro kubo udamela kubu chugula yelma minye moro ka milisi olu ka dandeme wale de kara sababu ye awa minni o nana ni kudeta iwa ngali to me ko ni njara nywanga wajibate ikado RDA akabulo fara minumbe partiu olu bele jele nana dakulondi jamana makala ni ani jamana makudona olu nana de kera dafe RDA yere ka biruba wajibate ikado lu yere laba nana black kera dafe sabula minye wuli ka joni jetimene ko imbele jele nana ta ninga dingi nyininga milishima sebene kala ko biro mi no kumbe o den nana chi ikado commission législative no ye aywa shara commission era mizigi mi nyema kunye Mamadou Jaraye kabo kulukoro mama na Alassane Aidara ale de kunye abo jekulu nyema wajibate nunu mbele jele nana bladden kerada fe o kuma milisi nana yanga kabuno ko ni ngera wajibate ka don abo baro kiana cheni volo mi ngera
ministre fɛ ko min ma opération taxi wajabate k'a dɔn o de ka wuli ka jɔ boloda jamana ka sɔrɔ bolo minnu bɛ ani jamana ka mobili minnu bɛ fɛn o fɛn n'o ye jamana to ala fɛ ni nafolomafɛn don wajabate k'a dɔn u taar'o bɛɛ lajɛlen daraki kelen kelen a nana kɛ mɔgɔw ɲɛna o kɔni ye kɛwale ɲuman ye sabula wari min na ani nafolo ninnu bila jamana ka bolo kan wajabate k'a dɔn milisi u laban nana kɛ dungu juguya ye u y'a bɛɛ lajɛlen suɲɛ ni ka k'u yɛrɛ ta ye wajabate mobili minnu minɛna a se a batterie a moteri a foire merci de votre fidélité vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako sɛbɛnnikɛla ko nin damanda de kɔni kɛra tiɲɛni ye nin damanda de kɛra gasi ye wajabate min ye hadamaden nungu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ kabini o kɛra wajabate k'a dɔn nin sɔrɔsiw kɔni nana fara ɲɔgɔn kan wajabate n'an ma fɛɛrɛ ni dabali tigɛ jamana bi dingɛ min kɔnɔ a ka poyi wajabate hali ka dan nin nafoloba kule min n'u kelen bɛ k'a minɛ maa kalanniw ni maa kɔdɔnnenw na wajabate k'a dɔn nin y'a damata mankan ye yɔrɔnin bɛɛ wajabate i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda ka sababu kɛ ayiwa min ye Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔnw ye yɛrɛ diya wajabate k'a dun dɛsɛra a bɛɛ sa u kun kelen bɛ ka fara maliyɛn bɔ a don fara maliyɛn i k'a dɔn nafa min b'a la wajabate ani jɔyɔrɔ min b'a la jamana kɔnɔ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ani Mali ka taabolo a b'o de kofɔ wajabate k'a dɔn wulikajɔ nana boloda nin bɛɛ lajɛlen de nɔfɛ wajabate a ma ja sabula mangana minnu kun bɛ sɔrɔsiw kelen ka coup d'état kɛ i k'a dɔn laban maa caman ka de tigɛra maafa gende la maa caman taara kaso kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔfɛ san 45 maa b'i yɛrɛ ɲininka sɛbɛnnikɛla min ye Fasiri Hayidara ye a y'a jira k'a fɔ min ye nin kɔni ye nin ko ninnu ye n'i y'u ta k'u da ɲɔgɔn ma wajabate i b'a ye k'a fɔ ayiwa u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kelen dɛ don di kelen ye wajabate i k'a dɔn sɔrɔsi minnu fana ye coup d'état kɛ olu labanna kelen bɛɛ lajɛlen y'a damatangana ye a kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ko la wa toit duman ani ŋanaya b'a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ o nana kɛ sababu ye siranzira ka don u ni ɲɔgɔn cɛ min ye semɛlɛni wajabate k'a dɔn sɔrɔsi jɛ man di sabula e ye marifatigi ne ye marifatigi min ma kɔn min ye wajabate k'a dɔn o de bɛ se sɔrɔ kabini o kɔni kɛra sɔrɔsi ninnu bi fanga ta don min u ye layidu di u k'u ti tɛmɛ kalo damadɔ kan u bɛna votew kɛ maa min mana gagner fanga bɛ ta ka d'o ma olu ye sɔrɔsiw de ye u bɛ segin ka taa i k'a dɔn u ka sɔrɔsikanw kɔnɔ u ka baara min ye ni ka tɛmɛ n'o ye wajabate k'a dɔn an bɛ segin kalo damadɔ o laban kɛra san 20 ani kɔ ye fanga nana ja u da wajabate i k'a dɔn taa ka segin jara min ye tɛgɛrɛ fɔ ye min ye pasada ye o nana ja u kunfɛ fanga bilali a ma ja bilen mun bɛ na wajabate danabaliya nana don ni ɲɔgɔn cɛ kelen min ye sɔrɔsiw ninnu ye n'o ye semɛlɛni u laban nana kɛ i n'a fɔ yɛrɛdiya i k'a dɔn k'o taabolo kɛra kɛ cogo min na dɔɔni wajabate k'a dɔn a danabaliya nana sigasigana nana wajabate siga mana don maa ni ɲɔgɔn cɛ wajabate k'a dɔn sigi bɛ ko yan sɛbɛnnikɛla ko u tor'o de la sa sɔrɔsikulu u nan'u miiri yalima jɛkulu minnu na anw di ɲɔgɔn kan bɔ minnu ni minnu bɛ na u na anw di ɲɔgɔn fɛ yalima ninnu tɛna coup d'état ka anw na don dɔ la wa wajabate k'a dɔn hakilina nana minnu fana kun b'u damana wajabate yalima an tɛna coup d'état kɛ don dɔ la wa nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye kuma ye min kɔni laban de nana kɛ a damatagɛlɛya ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ wajabate k'a dɔn mɔgɔ kulu mana kɛ cogo o cogo maa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ olu ye ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ye taama ɲɔgɔnya ani danaya ani teriya o nana don cɛkɔrɔ bagayɔgɔ Kisuma Dukara Karimu Dembele ani ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ a naaninan dɔw bɛ Charles Samba Sisoko tɔgɔ fɔ wajabate hali n'a sɔrɔla i k'a dɔn Musa Tarawele y'o wele sabula coup d'état bɛ kɛ Modibo la don min Charles Samba tun bɛ Modibo den nɔfɛ wajabate i k'a dɔn o wulikajɔ ni jateminɛ dɔw fana b'o fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ jate kan wajabate waasa an ka se ka fɛrɛ hakilina minnu dalen don wajabate cɛngana minnu fɔra ni ye maa naani min dɔ a f'i ye sira nana k'u ɲɛ wajabate sira min nana k'u ɲɛ ka da kuma caman kan wajabate i k'a dɔn o nana kɛ sigi ni k'a tolo ni ɲɔgɔn cɛ a ko wulikajɔ bolo kan wajabate k'a dɔn ayiwa armée ale ye yɔrɔ ye maa minnu ka kuma man ca wajabate minnu kɔni ka wulikajɔ ni cɛsiri o de ye ka jamana lakana nka ni kuma caman tugur'u nɔfɛ bɛɛ wajabate fɛn dɔ bɛ min di ɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cɛ kelen mun bɛ yen sɔrɔsi kelen mun bɛ yen wajabate i k'a dɔn n'o ye ministre de la défense Kisuma Dukara hali bi n'a ka bɛ a to a bɛ fɔ Kisuma Dukara i k'a dɔn ani minnu nana gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'olu kun y'a teri gɛlɛnw ye a tɛ foyi den kelen kɛ olu kɔ olu fana tɛ foyi k'a kɔ o ye cɛkɔrɔ bagayɔ ani a b'an k'i ɲininka Karimu Dembele wajabate k'a dɔn olu ka teriya kɔni barika de nana bonya u labanna sa k'a fɔ Baba Musa ye ninnu min ɲɔgɔn fɛ
sufara tilega dabali jugu ni fɛrɛ jugu b'u bolo wajabate k'a dɔn ayiwa min ye wuli ka jɔ ni janfa ye o dabaliw nana tigɛ sa sabula cɛkɔrɔ bagayogo fana a teri dumanba tun bɛ ayiwa sɔrɔsi bolo la i n'a fɔ commandant compagnie para i k'a dɔn kun ye cɛkɔrɔ fana ka dakawuliba ye a ka danama don sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni dabaliw commencera ka ɲɔgɔn jɛ i k'a dɔn hakilinaw commencera ka ɲɔgɔn jɛ wajabate baba musa tarawele don dɔ la a nana ɲɔgɔn ye dɔ dilan ɲɔgɔn ye ni ka wuli ka jɔ boloda ka sin ka wele bila u bɛɛ ma ten k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la a don cɛkɔrɔ bagayogo ye maa kegun ye dabali b'a bolo fɛɛrɛ b'a bolo a teri min n'o ye commandant compagnie para ye a y'o n'a ka cɛdenw wele wajabate olu ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ sabula u welelen don u t'a dɔn ni janfa de kɛtɔ don walima min kɛtɔ don tuma min n'u nana ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan musa tarawele yɛrɛ nana ye k'a fɔ labɛn min kɛlen don bi fɛɛrɛ min kɛlen don bi nin ɲɔgɔn na lakali ma deli ka kɛ Kulubani Bamakɔ o yɔrɔnin bɛɛ i ka dɔn u nana fɔ Musa ye k'a fɔ i ye labɛn in ye wa i ye jateminɛ in ye wa kana min kɛlen don bi a ɲɔgɔnna ma kɛ wa maa minnu i ka dɔn n'an y'u wele ko an ka ɲɔgɔn ye kɛ dɛ olu de don kabini o kɔni kɛra sa wajabate sigasigana ani sira nana dusukun na sɛbɛnnikɛla k'o tora ten a ma ɲɛ min kɔ sa wajabate k'a dɔn janfa yɛrɛ ka labɛn wuli ka jɔ ka labɛn min bɛ se k'a to nin ko in bɛɛ lajɛlen de bi tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko don dɔ la min kɔni ye février kalo tile 28 hakilinaw nana fara ɲɔgɔn kan janfa nana latigɛ k'a labɛn musa ni maa min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ o de a wa colonel Yusufu Tarawele wajabate k'a dun nana fara ɲɔgɔn kan kɛsa ninnu ko y'a dɔn k'u wele kelen kelen maa kelen kelen u y'u wele o y'a sɔrɔ Yusufu Tarawele ale ni n k'i ɲininka Musa Tarawele de bi kan kelen fɔ wajabate Musa Tarawele ka bureau Musa bi téléphone ta a b'u wele maa kelen kelen ni min nana u sin k'o chèque tɔtɔ k'o siri k'o dantigɛ ha cɛ man cɛ bolo Yusuf Tarawele colonel Yusuf o n'a ka cɛdenw kelen bɛ ka sɔrɔsi denmisɛn dɔw b'olu bolo wajabate i k'a dɔn olu de fara ɲɔgɔn kan sa ka nin baara in kɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma la surunya ma u nan'u kelen kelen minɛ nka don ninnu min minɛ don min o y'a sɔrɔ hali dɔw kun bɛ olu kun di Bamakɔ i n'a fɔ Charles Samba Sissogo wajabate k'a dɔn a bɛna taa o segira ka na o kun bɛ taama yɔrɔ min na o nani o fana minɛ na semɛlɛni a ti cogo filɛ a buruja cogo filɛ wajabate k'a dɔn cɛngana min n'o dajira nin ko in sɛbɛn a fanga bonyana kiiri in kɔni kɛlen wajabate a fɔra dɔw bi fa a fɔra dɔw bi taa kɔ a bɔ la wajabate i k'a dɔn dɔw datugura san mugan kaso diyagoya fanga dɔw i k'a dɔn nɔfɛ maa dɔw bɛ kalo 6 san damadɔ wajabate min kɔni ye kuma yɛrɛ laban ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ninnu sara nin cogo la sabula caman bɛ yen wajabate i k'a dɔn u sara kaso de la i k'a dɔn kɔ a bɔyɔrɔ la nka wajabate i k'a dɔn ayiwa tariki kan ka min maana Musa Tarawele kɔni kɛra cɛbaden a kɔfɛ ninnu kɔni minɛni i k'a dɔn a ja jɔra i k'a dɔn a hakili sigira wajabate sabula fanga a nana minɛ san 20 kɔ wajabate k'a dɔn a ma yɔrɔ dɔnkili dakile sabula a kun sera minnu ɲɛ sɔrɔsiya bunyaku kan i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen dagira sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi nin de nana kɛ sababu ye Mali yɛrɛ ka suma ni ka Mali segin kɔ sabula maa minnu ni maa minnu vara walima minnu donna kasira u sɔmɔw u teriw u jɛɲɔgɔnw wajabate hali sini u b'o damakasi kɛ olu kɔni ma se ka yafa u ma se ka faamuyali sɔrɔ nin dimi ani nin furuku bi jamanadenw na ka san 40 ani 5 wajabate dɔw ma se ka ɲinɛ sabula min ye cɛkɔrɔ ka taa se k'i ɲininka ayiwa Kisimama Charles Samba u sɔmɔw u denw n'u balimaw a caman bololen bɛ minnu bi jamana kɔnɔ hali bi olu kɔni bɛ filɛli de kɛ wajabate i k'a dɔn min ye fiɲɛkolo taatɔ ye u ɲɛ tɛ foyi la o kɔ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ni k'a bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Mahamani Ture karamɔgɔ Dabatungora a ko min ye farafinna tilebiyanfan ka tɔnba ye n'o ye CEDEAO ye o kɛmɛ ka ŋaniya kura dɔ sigi min ye janfa jugu e ko janfa in a na bɔ de sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min ye CEDEAO ɲɛma ye an bɛ don min na ko bi o de ye Guinée Bissau kaw ka jamanakuntigi n'o ye Umaru Sissogo Embalo Embalo ale kɔni nana jateminɛ kɛ karamɔgɔ Dabatungora min ye nin tɔn ye n'a farafaralen do bi n'a fanga dɔgɔlen bɛ fo ka dama tɛmɛ a bara ta yɛrɛ ɲini boli don min kɔni ye cɛden dɔw ye k'olu labɛn olu bɛna labɛn mun de kama o de ye maati kotogo dɔn min ye coup d'état banbali min bɛ farafinna kɔnɔ janko CEDEAO ale ka gun bolo kan ni ka se k'o bali sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Guinée Bissau yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ Dabatungora jamanakuntigi ma deli ka sigi lafiya kɔnɔna la ni min sigira o bɛ gɛn ka bɔ yen ni coup d'état ye Umaru Sissogo Embalo coup d'état ye ale yɛrɛ sigi a b'o kalama
ko min kɔni wuli ka jɔ caman bɛ ka taa k'ale sɛgɛrɛ a ko a bɛ yɛrɛ ɲini boli la sɛbɛnnikɛla ko nafolo min kan ka don ni cɛdenw na janko coup d'état bɛ se ka bali cogo min na a ko a dagosi ka bon kosɛbɛ e ko wari a n'a sɔrɔ de ye sabu sɛfɛ wari miliyari 650 bɔɲɔnko sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Umaru Sisoko Embalo a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ a tɔnin tora maa minnu ye u y'u da don lajɛ la ni ka se ka nin kuma in k'a parata u y'a yira k'a fɔ CEDEAO bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Dabatungura fanga t'a la kosɛbɛ sabu u jigi ye jamana ni jamana minnu ye n'o ye Laginɛ Burkina Faso Mali an bɛɛ lajɛlen tigɛ n'an sen kolon don ka bɔ a la bi sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ k'u y'an kɛ denkɛrɛfɛmaw ye ko k'a sababu kɛ mun ye an ye jamanakuntigiw ka fanga senkɔrɔma cɛ u y'a yira k'a fɔ a tɔnin tora maa minnu ye u k'u sigi k'u miiri nafolo in kan ka sɔrɔ cogo min na u ka se k'o f'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi dɔw kɔni hali n'olu tɔgɔ ma fɔ olu y'a yira k'a fɔ nin ko in tɛna se ka taa ɲɛko ye sabu tɔn dabɔra maa minnu kama f'u bɛɛ de k'u nin don nin ko in na a ko min kɔni ye Faransi ye siga kɔni t'a la ale de kɔni ye CEDEAO ale ka min kɔni Birimisi Jabali ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nafolo kɔni a fangirima o na bɔ Faransikaw fan fɛ nka min ye farafinna yɛrɛ lajɛ sɛbɛnnikɛla ko n'an dɛmɛ k'an ka doni ta a girima yɔrɔ f'i yɛrɛ k'i bolo dɔ yen kɔrɔ fɔlɔ min kɔni ye farafinna cɛbaw ye olu de kan ka nafolo bɔ ka da tabali kan k'u ka kanu yira k'u ka nisɔndiya yira min ye dɛmɛbaw ye olu ta ka sɔrɔ ka na fara kan a ko min kɔni ye jamana dɔw ye karamɔgɔ Dabatungura olu kɔni ko Umaru Sisoko Embalo n'ale de bɛ ɲɛmaa la bi ko kuma min b'a da k'a k'a bila koyi sabu ko nin tɛna taa yɔrɔ la wa cɛdenw tɛna sɔrɔ a wari fana tɛna sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture ale ka sɛbɛnni don Boy Jabate naamu woni kuma dɔn a ka fisa nsen ka di siga t'o la Ahmed Jakite Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pip karamɔgɔ Mbala cogo bɛ di Boy Jabate min kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamani Ture Mahamani ko janto n yɛrɛ la kɔrɔ ko ka di a bɛrɛta kana tigilamaw ko kunnafoni de ka d'u ma wa kunnafoni filɛ a bi waati jan bɔ Boy Jabate k'a dɔn sɔmin kelen don Bamanji jɛrɛjɛkulu la a bi cɛ 300 bɔ minnu kɔni bɛ munumunu na Jijan Batimakana Musa Moro ani Kotuba Boy Jabate i k'a dɔn sɔmin kelen don k'a fɔ musotigi dɔw bɛɛ marifatigiw don danamaw tɛ ninnu kɔni bɛ munumunu salo la a bɔ min ye Kita mara ye Boy Jabate i k'a dɔn hakajan ni wulikajɔ ma kɛ joona k'u kunbɛn ninnu kɔni sɔmin kelen don u b'a fɛ ka bingani kɛwalew de kɛ Boy Jabate sabula a bɛɛ lajɛlen ni dakabana marifa de bɛ ɲɔgɔn na ko min ma Kalashnikov AK-47 o bana mininen don o disi da la Boy Jabate k'a dɔn a bɔ wulikajɔ bolo kan sabula min ye porte de police min bɛ Jijan Boy Jabate olu ye kunnafoni lase sabula u y'a ye k'a fɔ waati yɛrɛ kɛra Bamanji kamalen dɔ bɛ yen u tɛgɛ dar'o ka Kita jamana na u sɔminen don k'a fɔ ninnu u b'a fɛ ka bingani de kɛ Kitakaw kan o tuma Kita n'a lamini Boy Jabate k'a dɔn n'u tɛ kunnafoni dɔn bɛɛ k'i labɛn bɛɛ ka kɛ cɛ ye bɛɛ ka kɛ n k'i ɲininka i dama ta sɔrɔ la se kunnafoni kɔni selen don a lakana tigilamaw ma a ko nin kuma ninnu fɔra i k'a dɔn lamini min n'a bɛ Kurumin kɔrɔ Boy Jabate Bamanju yera ye Boy Jabate sabula sɔmin kelen don k'a fɔ u bɛ fɛ ka yen de kɛ u jabala yɛrɛ ye u kɔni awɔ maata yɛrɛ u y'o boloda koyi min ye denmisɛnw ye ka taa don olu la ni k'u ŋanamu awɔ kan'u don diyagoya awɔ Bamandiya la Boy Jabate k'a dɔn u yera fana moto sen fila moto belebele ninnu u taar'o caman zan nin dafe dugu ninnu na awɔ Nuwalisali tɛmɛnen na maa caman y'o sariya kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Boy Jabate i b'a ye k'a fɔ minnu bɔ awɔ Bamafali digira Bamanji minnu na kɔrɔ ni camancɛ bolo kan olu caman de yɔrɔlen filɛ ka n'u yɔrɔ sɔrɔ Kita mara la Boy Jabate i k'a dɔn ka kɛ jɛkulu wɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko awɔ da caman de y'a lakali minnu yɛrɛ ɲɛ seereyara ma a bɛ ɲini ka se maa 300 ɲɔgɔn ma marifatigiw don u bɛ motow kan Boy Jabate o kuma min ye Kita lamini ye Boy Jabate ka taa kungokolo kɔnɔ awɔ fo Muritani
nin jamana in na u yɛrɛ kelen bɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen la i bɛ to ka bali k'u ye Bɔjɔ u bali ka tunu sɛbɛnnikɛla ko tarata don mɛsikalo tile fɔlɔ san 2023 sɔgɔmada fɛ 8h waati Bɔjɔ Bate marifatigi dɔw yera Bɔjɔ Bate minnu kɔni bɛ munumunu salu la i k'a dɔn Kitana Lamini dafɛ kunnafoniw kɔni jɛlen don u y'a jira k'a fɔ Lamini min bɛ n'u k'a ma ko Kɔtuba kɔni u yera ye kosɛbɛ Bɔjɔ Bate k'a dɔn sirada ninnu na sɛbɛnnikɛla k'u fana k'i bɔ a la min ye Jija Batimakana Musa Moro Kotuba Bɔjɔ Bate k'a dɔn u yera ni Lamini bɛɛ lajɛlen la nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ nin ye Kita dafɛla de ye Bɔjɔ Bate i k'a dɔn dɔw kɔni y'a fɔ a dɔwɛrɛ tɛ koyi u b'a fɛ ka na koro de kɛ Kitana Lamini yɛrɛ la n'i ye kunnafoni jɛlen ninnu da minnu kɔni se bɛ kɔrɔfɔlen bɛɛ Bɔjɔ Bate i k'a dɔn wulikajɔ de kan ka boloda joona k'u kunbɛn sabula Kita Bɔjɔ Bate i k'a dɔn ka taa fo Jija Lamini na sɛbɛnnikɛla ko maa minnu b'o furanjɛ la sufara tile kan olu yɛrɛ de da y'a fɔ koyi Bɔjɔ Bate nka an bɛ donni minɛ ko bi hali bi n'a ka bi maa m'a fɔ ko mugu kan bɔra walima faali kɛra dɔw yɛrɛ ko i k'a dɔn ninnu kɔni kelen bɛ ka ngɛlɛnkɛ de da ja de dalen d'u bolo ni polisiw walima kana tigɛlamaw mana wuli u nɔfɛ u bɛ taa bin u ka ja de kɔnɔ ngami waasa u bɛɛ lajɛlen ka fɛngɛ Bɔjɔ Bate i k'a dɔn ayiwa min ye l'armée service de sécurité u b'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ u fana sigilen d'u yɛrɛ ma Bɔjɔ Bate kunnafoni in dilen u ma ko kan ka kɛ ka se k'a kunbɛn Bɔjɔ Bate force de défense sécurité u b'a k'o dabali tigɛ k'o fɛɛrɛ tigɛ Bɔjɔ Bate don min n'u bɛna koro k'u la maa tɛ b'u la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura le déclic sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye ko Mahamadu Diallo fulakɛ ko a ko an ka to sira tɔ gɔn hali bi affaire Bakari Togo la karamɔgɔ daba tun kɔra min ye kirikura ye e ko dayɛlɛlen tɛ tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni tani ka segin bana o tɛ maa to Bakari Togo la ni malidenw hakili bɛ a la ale de kɔni kɛra Mali sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye ka tɛmɛ Bakari Togo la karamɔgɔ daba tun kɔra min ye Mali sɛnɛ ye k'a don ba la Mali sɛnɛ k'a kɔkɔrɔma don ni ka sɛnɛ nege don malidenw na Bakari Togo la i ka k'a fɛ i kana k'a fɛ a ye sɛnɛ diya Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Bakari Togo la a ka ɲɛmaaya a kɛra ŋanaya ye min kɔni ŋanaya ye a taara kun cɛ ni coix tiɲɛ ye karamɔgɔ daba tun kɔra sabu nafolo dɔ de kun bilalen b'a kɔrɔ n'o ye Mali kɔɔri sɛnɛnaw ka nafolo ye k'o tununna nafolo in tununna san 2013 ka taa bila 2018 la sɛbɛnnikɛla ko maa min tun kan ka nafolo in baara kɛ ka ɲɛsin a dibaw ma o de ye Bakari Togo la ye sɛbɛnnikɛla ko kɔɔri feerelaw min ye kɔɔri sɛnɛnaw ka tɔn min bɛ yen n'o ye Confédération des sociétés et coopératives des producteur du coton ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari de kun y'o ɲɛmaa ye n'a dun ma k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛna kɔɔri feerela turama min kan ka segin kɔɔri sɛnɛnaw ma n'o ka risuruni sariya kɔnɔna don o risuruni kɔni ko jamana kan ka min di jamana y'a ta k'a bila u ka kɔnti kɔnɔ BIM kɔnɔna la nafolo kɔni k'a tununna miliyari 9 ani miliyɔn 400 sɛbɛnnikɛla ko wari min bilala Bakari Togo la ka bolo kan k'a da dibaw ma munna wari majɛna munna wari tununna Bakari ani maa minnu tun da bɛ baara la karamɔgɔ daba tun u ye Bakari wele ni ka tila ka maa 11 wele a kɛrɛfɛ ni k'u bɛɛ lajɛlen ɲininka a ma f'u y'a dɔn kama k'u y'a ta dɛ ka n'u ɲininka sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali kɔni a busamisɛn cayara min ye Bakari Togo la kɔni u y'a labila ko fɛn ma ye a kɔ u tilala k'a wele tuguni sɛbɛnnikɛla ko min ye Bakari ye ka sin k'a wele k'a bila kaso yɛrɛ kɔnɔ ten ni ka tila ka sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda bɛɛ lajɛlen sinna ka Bakari ye kɛnɛma ten o kuma k'a ye caution nafolomugubaw de sara sɛbɛnnikɛla ko o kɛra ko bannen nka min ye wulikajɔ wɛrɛ ye maa minnu bɛ ni nafolo kan ka ta ka d'olu ma n'o ye Mali kɔɔri sɛnɛnaw ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ olu ko k'olu ma yafa olu ka nafolo kɔni hali bi k'a ma sɔrɔ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko ni nafolo ma sɔrɔ nafolo dun a tun bɛ jɔn de ka bolo kan o kuma u k'a ɲɛf'u ye joona sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Bakari ko kuma hali bi a ma daminɛ fɔlɔ sabu min ye Bakari ni maa 11 min kun jala kelen bɛɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ wele kura bɛna bila u ma tuguni ni k'u ɲininka nin sɛbɛn wari miliyari 9 ni miliyɔn 400 n'i y'a lajɛ ka bɔ BIM na ni u ka kɔnti tun bɛ a don in kama ka taa bila Bakari ka yɔrɔ la a ko min ye ministère de l'économie maa min tun bɛ o fana waati karamɔgɔ daba tun ale fana bɛna ɲininka dalakan na sabu wari tun bɛ maa 3 ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bakari ye n'ale kɔni welela ni nafolo in hali bi min kɔni nafolotigiw ye k'u ma jɛ fɔlɔ dɛ o kuma Bakari a bɛna nafolo in de sara wa walima Bakari ye caution min sara jamana ye a ko bɛna da o ma wa a ko ɲininkali kɔni to min bɛ yen nka min ye Bakari an bɛ don min na ko bi a tun bɛ tɔn min na kunun n'o ye RPM ye ayi a y'a kɔ don o la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a bɛ URD la an bɛ don min na ko bi n'i dun ye URD taabolo lajɛ
URD ni fanga bɛ kankelen fɔ bi dɛ sabu min kɔni transition ye u bɛ k'o jukɔrɔma tinti Bakari ka boli ka taa URD la yɛrɛma ɲini boli don wa min ye URD bɛ ka fanga jukɔrɔma tinti olu n'a kɔ dogo wa a ko ɲininkali to min bɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le déclic kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate gongorongeru abi datu nege bɔ basala sigato la même bolo bugo ka do ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui o don a baluko siɲɛ 350 ani 1 maa min ye nin sɛbɛn Alhaji Abe Haidara Shirifukɛ wajibate a ko Nigeria jamana barikama do jamana belebele o don Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Nigeria a to de ko Bola Tinubu o don Bola Tinubu wajibate aywa Haidara ko ni yaye ale ni zebe gwanzande sabula minye awa Nigeria president kura nye ika do anga jamana de dobi de zebe ba mi ni warnyini na do atwa de ko Usmani Iyara daga wuli teri de do e ko Usmani Iyara ayara ma yelema Nigeria de sebane kala ko abine ka wati jambo mi nye Bola Tinubu sambi wolovla ika do aywa anga ni jamana de Usmani Iyara ika do jugara medendo o teri ba de do ayara e chenze be koro deme campagne na aywa sabula ayeta ma beleji ka nɔfɛ jamana ani Nigeria yɛrɛ dugu kɔnɔna na min ye araba tɛmɛnen fe marsikalo tile fɔlɔ wajibate k'a dɔn ayiwa min ye président kura in ye ale kun ye gouverneur de ye i k'a dɔn état de Lagos i k'a dɔn u kun b'a fɔ a ma ko le parrain le faiseur de loi wajibate a yɛrɛ y'i kanbɔ sen président ɲini na a ko wuli ka jɔ kun fɔlɔ da nana diya la maa ma kanbɔlen kun bɛɛ wajibate k'a dɔn a ye bɛɛ lajɛlen da sabula maa minnu votera maa million ani maa 80 olu de ko kuba ale fɛ min dara ale ka i ka do kɛra maa million wɔɔrɔ ye i y'a dɔn vote tigɛ ka ban wajibate n'u m'a fɔ ko namara kɛra a la vote tigɛ ka ban bibaatɔ dalakolon tɛ wajibate sɛbɛnnikɛla ko ma min ni nin ko ninnu kɛra i b'a ye k'a fɔ duguba o duguba n'o bɛ Nigeria a fanba bɛɛ lajɛlen ko ale kelen sabula dugu 36 o bɛɛ lajɛlen votera ale ka taa fara min ye capitale ye n'o ye Abuja ye wajibate k'a dɔn a sigira masakɛ wolo kɔnɔ a nisɔndiyalen a wasalen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Nigeria masakɛ kura ye i k'a dɔn a dakawuli teri ye maliden ye wajibate min ye Usmani Iyara ye Usmani Iyara k'a dɔn nafolo ɲinina do fɛntigi do wajibate k'a dɔn a bi san caman bɔ a kun yɛlɛmanen do n k'i ɲininka Nigeria nin jɛ in yɛrɛ de ka jamana na ani nin jɛ in yɛrɛ de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ baden teriw de i k'a dɔn o bi teriya la a bi waati jan bɔ président kura in a nana bila maa min nɔ na o de ye Buhari ye Buhari ye san 80 i k'a dɔn ale ye mandat fila kɛ a y'i kɔ don fanga na a ko Usmani Iyara ko i k'a dɔn Nigeria ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ baden teriya ni fɛn ma fara a ka fɛn tɛ bɔ a la sabula ale dakawuli teri de kelen filɛ nin ye n k'i ɲininka masakɛ ye wa silamɛ do i k'a dɔn a bi so a bi sali wa Mali teri ba do sabula ale Usmani Iyara teri do o tuma a bɛ dugawu ɲini jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'ale san 16 ye a bɛ Nigeria président kura in o ka dugu de la u bi baara caman kɛ wa u ye teri ye sabula président kura in yɛrɛ kun ye homme d'affaires ye i n'a fɔ Usmani Iyara sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye Mali ye an k'an ka nisɔndiya ni dɛmɛbaa kura sɔrɔla a na kɛ Nigeria ye Ala ni Usmani Iyara sababu nin kun ye sɛbɛn ye Shirifukɛ ka fasiri do an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye Kajatu Kone kalanden do indicateur kɔnɔ Kajatu a ko Mali den sɛbɛnw tɛ ban karamɔgɔ daba tunkara min ye belebele dɔ fana ye ale fana ye nɔbila kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Ibrahima Jawara Damakile sɛbɛnnikɛla ko manin ka bugunatigɛ dɔn i b'a fɔ ko Ibrahima Jawara usine stone sɛbɛnnikɛla ko cɛ kelen bolo caman don a ko min ye jɔakun tɛmɛnen ye Nouakchott kɔnɔ Mauritanie jamana kɔnɔna la min ye marakaw olu kun kɛn bɛ ka ɲɔgɔn wele karamɔgɔ daba tunkara u ka festival belebeleba dɔ don marakaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na badenya sinjiya teriya ka taa bila baaraɲɔgɔnya la o bɛ se ka sabatu ni ɲɔgɔn cɛ a ko o de senfɛ min ye Ibrahima Jawara min kɔni ye maraka denmisɛn minnu taara kɛnɛ kan karamɔgɔ daba tunkara u kun kɛn bɛ ka kɛnɛ ka sigi cogo la o kuma don bɛ n'a dugujɛkan don o kuma min kɔni ye don dɔ ye sa u y'o sigi ka ɲɛsin mun ma o de ye baarako kuma ye sɛbɛnnikɛla ko o kɛnɛ o nun dira maa min ma o de ye Ibrahima Jawara Damangile a ko maa min tun b'a kɛrɛfɛ o de ye Banque mondiale vice président n'o ye Usmani Jangana ye a ko kɛnɛ in kun tɛ kɛnɛ den ye karamɔgɔ daba tunkara n'i y'a lajɛ cɛŋanaw maraka waritigiw maraka baarakɛlaw nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ
kɛnɛ kan ka bɔ jamana minnu na n'o ye Gambie et Sénégal ka taa bila min ye Mauritanie ani Mali ye i b'a ye k'a fɔ ka bɔ Konowari jamana kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in kan a ko tɛ kɛnɛ lankolon ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ibrahima Diawara a ye kuma ta kuma min na a ko min kɔni ye ni ko yɔrɔ min tali ka di maa ye n'i y'a ci ka taa a ko tɛna goya ye fiyewu a ko min kɔni ye baarako kuma ye ale bɛ min f'u ye an ka sɛnɛ kɛ a ko farafinna bɛ dabolo min na bi karamɔgɔ Dabatungura a mago bɛ baara la farafinna bɛ dabolo min na bi a mago bɛ cɛsiri ni wulikajɔ la a ko cɛsiri ni wulikajɔ ni baara dɔrɔn de bɛ se k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la n'o tɛ kumamuguba in ko dɔ kɛr'o la ten sa sɛbɛnnikɛla ko Ibu groupe ale tigi n'o ye Ibrahima Diawara ye a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna misali ta sɛnɛ kan a ko sɛnɛ ye fɛn dɔ ye karamɔgɔ Dabatungura ka adamaden bɔ nɔgɔ la suko ni dugusɛjɛ cɛ a ko k'o ye sɛnɛ ye a ko k'a b'a ɲini denmisɛnw fɛ an k'an cɛsiri a ko dugukolo tɛ maa janfa a ko a bɛ misali di min ye an ka jamana ye ala kɛmɛ k'an sɔn babeleba fila la n'o ye fleuve Niger ni fleuve Sénégal a ko an bɛ mun de ɲini ala fɛ bilen a ko a tɔ tora sa an ka baara de kɛ sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Diawara ko dɔ kɛmɛ k'ale kamana guwan karamɔgɔ Dabatungura o de ye kilomɛtiri 100 yirika bɛ Mali ni jamana minnu cɛ n'o ye Maroc n'a ɲɔgɔnnaw ye olu de bɛ mobili fa Nemuruba ni Namasa ni Raisin na ni ka n'o feere anw ma mun na anw bɛ daga sunɔgɔ de la wa a ye a yira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatungura ni maa min ye sɛnɛ kɛ a ye misali ta hectare 1 ka melon na a ko n'i y'o lajɛ i bɛ se ka min kɔni melon sun 2,800 sɔrɔ hectare 1 na n'i y'o sɔrɔ o la tuma min na karamɔgɔ Dabatungura o kuma n'i y'o lajɛ sa o kuma o mana feere a ko nafolo min n'i b'o sɔrɔ o kilo kelen na o kuma o bɛ t'i jɔ sɛfɛwari miliyɔn 37 la a ko sɛnɛ de filɛ nin ye sɛnɛ de bɛ maa kɛ bana ye sɛnɛ de bɛ maa bɔ nɔgɔ la a ko n'i y'a lajɛ ni maa min y'a ka wari don so la karamɔgɔ Dabatungura a ye misali ta miliyɔn 500 la yaasa i k'o tɔnɔ bɔ k'o ye san 20 ni san 30 ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye bana ye ka kɛ tilegan dere fɛ o kuma k'an ka ɲɛsin dugukolo ma sɛnɛ don dɛ sɛbɛnnikɛla ko ko min kɔni jamana dɔw bɛ a ye misali yɛrɛ ta Mauritanie kan ko Mauritanie kunnama a n'a bilama ko kelenw tɛ a ye misali ta min ye Wuranda kan karamɔgɔ Dabatungura o fana kunnama n'a bilama ko foyi m'a las'u ma o kuma k'o de ye baara ye k'a bɛ min fɔ an ka denmisɛnw ye maa minnu t'u yɛrɛ fa kwaji kan u k'a dabila min y'an ka dugukolo fɛnfɛnlen bɛ yen karamɔgɔ Dabatungura ni ka nafolo ɲini baara k'a la a tɛna kɛ ni wari caman ye ko ye 100 ka taa bila miliyɔn 1 na k'i b'i sigi de k'a nafa banbali minɛ a ko de bɛ anw jɛ farafinna sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Diawara damankele ko min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye k'u kan ka fɛɛrɛ ni dabali le tigɛ ni ka jamana denmisɛnninw k'u dege sɛnɛ la min ye sɛnɛ ye o kuma n'o yiriwara jamana kɔnɔ dun ka fa bɛ sabati sabu ka kɔngɔ to jamana kɔnɔ abada ko bɛn ni kelenya tɛ sabati min ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na nin bɛɛ lajɛlen de bɛ sɛnɛ ko fɔ a ko min kɔni ye sɛnɛ ye karamɔgɔ Dabatungura n'o banbara Mali kɔnɔ ko Mali kɔni k'a fana bɛ bila jamana bɛɛ ɲɛ ko ye a dan b'o la tigɛlen b'o kan sabu k'a bɛ maa kɛ fɛn ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabate namu Ibrahima Diawara damankele ne y'a dɔn hali e ni journaliste Seydou ka dɔnni tɛ dɛ ne y'a njeni ye a ye wari ɲini daminɛ ne ɲɛna Misira Wajabate i k'a dɔn ka bɔ a bɛ nin galanba in n'an ka vacances o vacances Wajabate i k'a dɔn ka Sireli Minata ka taa wari ɲini 5 tanda ka tila ka kalanba kɛ ka diplôme ba sɔrɔ ka wari sɔrɔ a kunungolama a fɔlɔlama cɛ duman don nka a bilama n zanfila nin ye n t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min wa bi de ka di n'a bɛɛ ye Amadi a bɛ bin taman ne de taara ne min sɔn m'a dɔn ni ne k'i ma ko n zanfila nin ye n da ye yarɔ kɔni o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na kunungo a tɛ kalo kɛ n kira an na min na a bɛ n wele kan de o kura di marakakan na yarɔ kɔni aw ye maa kura de jɛ na o e b'o dɔn wa a bɛ ne wele de téléphone na n kira an na min na n b'a fɔ n ko n bɛ nin yɔrɔ in na a bɛ n wele de kɛ ɲininka n kɔrɔ e bɛ min n ye maa ci ma a san fila nin ye n tɛ ci kan mɛn k'u ka ca ye yɛrɛ k'u ka ca de i da b'o la sa guwa bɛ jan a kari ba ma wa ne mun kuma ye e k'u ka ca a kuma e de y'a ka secrétaire ye abada ale n'ale b'a ye yɔrɔ ale na girin ka yaala de anw tɛ yaala a n'anw de bɔra kɔnɔ wo kelen na fulakɛ ko ten an bɛ Jakite i tɔn ka Tezara premier o bi bin Wajabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona l'observatoire kɔlɔsilikɛla sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Umaru Sabadogo Umaru Komu baro kolontigi a ko min ye an ka polisilakaw ye karamɔgɔ Dabatungura u b'u sɔn u b'u deli ko lamagali la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ février kalo min sara min y'o tile 14 ka taa bila a tile 25 u bolo sera ka ta ka
da tiɲɛnikɛlaw kan minnu ka baara ye ni ka doni ɲɛnaminifɛn ye an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko chambre indien n'o ko fɔra ka ban i b'a fɔ ko juin min ye nin sigarati in ye karamɔgɔ daba tungura n'a bɛ adamaden ɲɛnamine ni ka se k'i hakili bɔ a yɛrɛ kan ni k'i bila ko gɛlɛnw ni kojugu la sɛbɛnnikɛla ko maa minnu y'o nabaw ye an ka jamana kɔnɔ u ka ca kosɛbɛ nka min y'an ka polisilakaw ye n'a donbaw ma sɛgɛn abada olu fana tɛna sɛgɛn o minɛli la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni kalabankura o polisilakaw ye u ye wulikajɔ kɛ ni ka gɛlɛnkɛ da ka se ka zɔlen da fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min kɔni ye maa dɔw ye ka se ka wele bululu ma min ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la k'u ɲininka bolo taara minɛ bɔrɔ kɔnɔna la juin taara y'u bolo sɛbɛnnikɛla ko min ye kalabankura o polisiw ka sɛgɛsɛgɛli fana kɔnɔ o waati kelen yirimajɔ polisiw fana ka munumunu salo la karamɔgɔ daba tungura u bɛ ka baara kɛ ni dugudenw ka jateminɛw ye u fana taara min ye du dɔ kɔnɔ ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira k'a fɔ nin du in min kɔni juin ye karamɔgɔ daba tungura a bɛ feere dogodugoni kɔnɔna la u ye du larawuli k'a lajɛ min kɔni ye biriki u y'o de salo sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin kin fila lajɛ yirimajɔ ka taa bila kalabankura polisiw kɛra sababu ye ni ka chambre indien biriki mun bɛ feere a feerebaw fɛ biriki 149 u y'o de salo sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin lajɛ nin ye tiɲɛnifɛn jugubaw de ye sigida kɔnɔna la maa minnu y'a matarafabaw ye sabu a dɔ bɛ dɔ la juin kɔni a minba a laban kɔni ye hakili wuli ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ o tɛ ɲuman ye jamana kɔnɔ maa minnu y'a minbaw ye jamana denmisɛnnin jamana jugu don n'a fɔra ko k'olu bila hakili wasu la jamana kɔnɔ o tuma o bɛna ni ɲɔngirilen jamana ka ɲɛta la a ko polisilakaw tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ karamɔgɔ daba tungura waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min kɔni ni feerebaw de ye u bɛ t'u saloni ka na n'u ye nka min kɔni juin mun minɛlen filɛ nin ye a ko nafolo migi min n'a dagosi bɛ t'o la o bɛ t'i jɔ sɛfɛwari miliyɔn 10 bɔɲɔngo la ka kɛ bana ɲɛ tuguni yɛlɛ cɛ i b'a fɔ ko dɔrɔku feere nka n'a kɔlɔlɔ n'a masiba bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ min kɔni dɔrɔku jugu ninnu ye ni tigɛ taara ka du kan an ka jamana kɔnɔ jɛrɛjɛkulu wɛrɛ sigilen bɛ minnu ka baara bɛn bɛ dɔrɔku minɛli ma a bɛɛ lajɛlen bɛ ta ni ka taa dulu ma a kiri a n'a ko sɛgɛsɛgɛli tɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'observatoire kɔnɔ baro kolontigi ale ka sɛbɛnni don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inspecteur Kilevli o don sira da ɲɔgɔn nin y'a ka fasiri a ko cogo di dɛ sira ko Wajabate k'a dɔn hadamaden n'i ma sigi yɔrɔ la walima i ɲɛ ma taa yɔrɔ la i laban ye nako kɛ i bɛ lagosi sɔrɔ min na min jɛ ka jugu kosɛbɛ hali cɛkɔrɔba Wajabate i k'a dɔn ayiwa min ye miɲɛ ye lamɛnbaaw k'a kɛ to Wajabate k'a dɔn a dɛsɛra f'a y'a ta k'a buramuso sɛgɛrɛ min ye denkɛ muso ye kabako sɛbɛnnikɛla ko Wajabate i k'a dɔn n'i ma kari n'i ma limaniya n'i m'i sigi yɔrɔ la n'i ma filɛli ba dabila sɛtanɛ m'a don i la Wajabate k'a dɔn ayiwa i bɛ ko kɛ i ni min kɛli man kan wa i laban o laban lagosi bɛ ta k'i sɛgɛrɛ siga t'o la nin cɛkɔrɔba in denkɛ kelen b'a bolo u k'a ma ko Kade Kade ye ayiwa camion belebeleba den ninnu boliba ye min yɛrɛ ka sigi man jan kosɛbɛ ayiwa Bamakɔ yan sabula sa kalo 12 ale bɛ dugu sira de la a ye muso furu kɛ Wajabate k'a dɔn ayiwa musonin kɔni ye maa labɛnnenba ye maa don min hakili sigilen bɛ a bɛ cɛ yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ bonya wa a bɛ du de bɛɛ bonya buranw ka bonya kɔni ayi kana sigaw la Wajabate k'a dɔn cɛ mana taa dugutaa la sokɔnɔ baaraw tobiliw i k'a dɔn furumuso kɔni a b'o de kɛ cɛkɔrɔba tora ye so kɔnɔna ye i k'a dɔn nin cɛkɔrɔba in min ye denkɛ wolofa ye muso a burankɛ Wajabate k'a dɔn burankɛ in bɛ tile so kɔnɔ i k'a dɔn a tɛ foyi la ale kɔni bɛ kolo kala la Wajabate a laban na sa hakili laban nana banamini ka taa da min ye Binta ka Binta dun o y'a a yɛrɛ wolo denkɛ muso de ye nin don Wajabate i k'a dɔn dukɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen talen bɛ ayiwa i ka ca la dimanche donya don sokɔnɔmuso bɛɛ lajɛlen t'an bɛ sigiɲɔgɔnw ani kɛrɛfɛw i k'a dɔn olu ka kɔɲɔyɔrɔw la k'a tɔ to Binta cɛkɔrɔba ani baarakɛden yɛrɛ t'an bɛ sugu la koyi t'an bɛ nasa sɛbɛnnikɛla ko in kɛra k'i min na a kɛra Wɛnzɛndugu bɛ Manden de fɛ sɛbɛnnikɛla ko awa nin don Binta kɔni kelen bɛ ka sokɔnɔ fini bɛɛ bɔ
k'a dɔn a bɛna a bɔ finiko ba kɛ Wajabate den b'a bolo den ye san 3 ye ɔ baarakɛla yɛrɛ t'an bɛ nasa na sugu la cɛkɔrɔba kɔni sigilen don ga kɔrɔ Binta bɛ muɲugumayaka la Wajabate k'a dɔn n'a ye ji ta n'a nan'o bila a bɛ finiw ta k'u kari ji kɔnɔ fininɔgɔ a b'i biri i k'a dɔn finiko gurunin safinɛ Binta n'o karilen don ɲɔgɔn na nka fini min bɛ Binta la don i k'a dɔn a bɛ komi sulvêtement in kɔni kelen bɛ ka Binta forme bɛɛ bɔ a ye cɛkɔrɔba dama tɛmɛ cɛkɔrɔba dɛsɛra ye cɛkɔrɔba kɔni mana to k'i yɛlɛma ka Binta birilen lajɛ hakili bɛ talu Wajabate hakili nana talu ka talu Wajabate k'a dɔn a dɛsɛra a yɛrɛ la a kɔni y'i ta kɛ sɔɔni a bɛ tasalen ta k'a kɛ n'a fɔ a bɛ don ɲɛgɛn na a tɛmɛtɔ Binta kɔfɛ a b'o lajɛ k'o lajɛ sɛtanɛ bɛ juguya a kana kɛ a laban a kɔni ye taakasegin min kɛ ɲɛgɛn da ni fɛn Binta yɛrɛ laban nana sɔmi sa o ye Ala minɛ sa k'a ka finiko minɛnw bɛɛ lajɛlen kooro ni ka taa ka gwa kɔrɔ k'i sigi a bara k'a ka fini ko Wajabate nin bɛɛ lajɛlen sɛtanɛ donna cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔba laban desila k'i kara ka so kɔnɔ Wajabate i k'a dɔn ayiwa gwakɔrɔla ka t'i jɔ Binta buramuso Binta ko ho a na yan Binta nani a ko Binta ma ko a ka dulokiba damadɔ filɛ nin ye so kɔnɔ na Binta ka to ta k'o fara fini nɔgɔw kan tiɲɛ yɛrɛ la ale yɛrɛ hakili kun bɔlen don olu nɔgɔlen don Binta y'i kari ka don soɲɔ kɔnɔ na min kɛ cɛkɔrɔba ye bugu ka sin ka t'i bolo bari Binta camancɛ la Wajabate ko fo diyagoya a n'o yɛlɛma k'o dali kan Binta ye kule k'a bɔ nbila kɛrɛfɛmɔgɔw tulo nana don la o nana bɛn baarakɛden fana na waati ma bɛɛ lajɛlen bɔra fa bɛɛ lajɛlen la mun bɛ ninnu ka so dɔw kɔni subahanallahi i k'a dɔn kulekan bɔlen don Wajabate kuma min n'u nana i k'a dɔn maanifin bɔrɔndolen don fa bɛɛ fɛ Binta laban de kumana sa a ko ayiwa ko wɛrɛ tɛ ko ye cɛkɔrɔba ko n ka taa ka duloki de ta a y'a ɲini k'a fɔ a b'i suwa ne n'a ka soɲɔ kɔnɔ na Wajabate o kɛ mɔgɔw sina ka yari bɛɛ lajɛlen bara ka sanbɔrɔ ten cɛkɔrɔba yɛrɛ sina ka ndula belebele ta a ye bɔ n ka so nafiki den a bɛna n ka so mun na nin y'a ye sira la wa Wajabate k'a dɔn a kɔni kɛra maloya dafiri fo ka taa kuma in se denkɛ tulo ma denkɛ kelen ka kuma in mɛn o nani a ye muso gɛn a ye Binta kɛ k'o de filɛ k'ale fa se lebu ma k'ale fa se maloya ma sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni min na ko bi Wajabate k'a dɔn a Binta cɛ ale yɛrɛ de maloyara wa yalima fa yɛrɛ suturatɔ don n'a ye muso gɛn a ko i k'a dɔn ko in kɔni gɛlɛyara sabula a kuma bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ sigida la k'a fɔ min ye k'a den a fa tun na bin ayiwa a buramuso ma nin kun ye sɛbɛnni min bɔ inspecteur kɔnɔ kisɛ kelen fili karamɔgɔ de b'a tun wɛrɛ ko an tɛ bi tabila yan Wajabate k'a dɔn waati dafara pepewu an k'an ko